C'est bon? Yeah. Ok. C'est bon? Voilà. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات ودود كشف الجمعة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم صلى وكرا كان صل ترمانه ni mo be shijuru bi mo iba bi troptiki tin join dune ko tinani be tumbe na mi ga troptiki kan be dinala ndalo ala ko ndala o de tun le berceau du savoir savant international dans le monde entier Gaussou Kalou Berté ni seulement tumbe ni ala ye farkolo ndo ni be barjakula ala bolo rom na ala kabla rom ne matiba ni me dibila ala kabo dibila kabla yel na ndabe yel na ala kabla rom motati jo kuma kan tigo de Abou Lalabi Abou Ramsès II le trône de la géomatie le trône l'intronisation mais ya fa inga jamana yera ko dona ba fa nga kuma kunte ko do fa Lalabi en kala mina théorie ni pratique là et je suis prêt à partager cette connaissance réelle universelle mi grand fait mi makin fait Bérébé Abou Lalabi fait quoi? Il y a Abou Lalabi Kodi. Tu sur Walid de Bisson Abou Lalabi na le trône de la géomatie, Nemadon, Néodon Nambo Boyerla. Don TV Mbifou, Kairela, a fofolosi, comme forme plein la Chine, et de l'Amérique au clone nous die. Ya ne wati na forum fere fly naviga ici digri ici fa fana be kereka Abouakar omo omo bea karsi inshallah angata nam. Merci de nous recevoir encore aujourd'hui. Inch'Allah. Voilà. C'est toujours un plaisir de partager les faits avec nos abonnés. Inch'Allah. Ramsès II. Oui. Kounou. Ouais. Notre émission de maman là-bas. Oui. Et tante Machia. Voilà. Donc, on va revenir sur mes thèmes. Ok. Voilà. Inch'Allah, bismillah. Bon, vraiment, on a commencé toujours bon qu'on a fait un cas. Ok. Il faut que bon on a fait un cas. Comment dit quand on veut faire un peu comment on va faire le numéro mais alors que numéro ben mouche ok mouche il va dans numéro d'enfant nous d'enfant michi ka sur kosebe 80 d'enfant to bela jelinga numéro be banque 24 heures kono ka fana 24 heures kono ka wolo 24 heures kono ka sa 24 heures kono numéro est garsigedi il veut faire un peu chou filé, voilà, il fait un peu chou tout le faut l'immobilier chou, l'immobilier sera, allez le tout nous dire, il veut gagner famille, ni l'immobilier sera droit, allez le tout nous, follow mianga dougoula, d'enfin ça va tomber au don tombe le fait, et tout chéni, Didi, ani dimo bon ça va faire ka bara, nous comme mon sera tout en fait, ou t'as qu'à tigila, nous à qu'à tigila, je veux oublier qu'à tama fois à qu'à village. Donc dimoro ne bɛ fɛ ka se sɔrɔ dimoro la diɲɛ garisɛgɛ kan ka bɔ cɛw kɔfɛ ka bila cɛw ɲɛfɛ ka dawula sɔrɔ i bɛ dimɔgɔ caman de ɲini hakɛ t'a la ni ye dimɔgɔ caman ɲini i ye kelen sɔrɔ i ye fila sɔrɔ dimɔgɔ ɲini dɔrɔn i k'a sisi ni ye dimɔgɔ sisi i b'a mugu kɛ daba la ni ye dimɔgɔ mugu kɛ daba la n balimakɛ n balimamuso ala kama kira kama i ka cɛ 30 sɔrɔ siɲɛ kelen pewu a cercle là-bas, il veut faire un fait qu'à droit, on est qu'à courir, ça veut dire courir tout à blé. N'est ni qu'il y ait Watimna, ou tout ma kelina, a fait une déclencher. Il m'a trouvé sur la coron fait qu'il fait au fait qu'on fait ça avec du mois. Oui. Limo, comment faire de balle là? Fragile avec quelqu'un encore, corté avec quelqu'un encore. On a ni limo billy, qu'à dumonina, il va à do ala ka remina donc juguma na bina juguma côté ka anyima côté be to yumbe neutraliser ka boy oui Ramsès II inchallah mes abonnés qui allons me demander quelle avec question posée voilà aujourd'hui on n'est pas là pour trop causer on n'est pas causant avec question posée avec Faidan fait pas comment faut voilà Ramsès II va essayer de vous répondre Ramsès II non on va avancer inchallah voilà me fait comment amla sur quoi quand il tout ka faya dit mais me fait comment il sur quoi quand Salamanca ok Salamanca où est l'entrée ouais c'est l'entrée allez faire d'enfant bega sola avec fama ka sola avec fantan ka sola tout le monde ni diɲɛ gɛlɛyara I bolo f'i ko saya ka di e la ka tɛmɛ balo kan u b'a fɔ ten bamanankan na ko saya ka ɲi ni baloko juguya ye n'a gɛlɛyara ma n'i ko da bɛɛ tuguna I b'i jiraja I bɛ sulantre den kelen pe faga n'i y'a faga jiraja a fagatɔ a ku kana tigɛ n'i y'a dafalen faga n'i y'a su don ni diɲɛ hami o hami ko Ala k'o k'i ka ɲɛnamaya la Ala b'o kɛ
n'i y'a su don ni diɲɛ hami o hami ko tɔɔrɔ o tɔɔrɔ b'i kan ko ala ko tɔɔrɔ in wuli ka b'i kan ala b'o ka yɔrɔ bɛɛ surtout kaba bɛ mɔgɔ minnu na ni kaba kɛlen don k'u bali ka si bɔ kunsigi la walima si bɔ yɔrɔ tɔw la i bɛ sulan tigɛ sisi ka mugu kɛ tulu la ka mɔ a la n'importe quel o kɛra si tulu ye o kɛra i yɛrɛ mɔni tulu ye n'i y'a kɛ n balimakɛ si bɛ bɔ yɔrɔ kelen na yɛlɛma cogo t'a la sinon o ye silan tigɛ an ka taa inchallah en tout cas aujourd'hui c'est les questions-réponses oui chap n tɛ ala n tɛ kira n tɛ nabiɲuman n tɛ fɛn bɛɛ dɔn mais n ye min kalan n b'o dɔn théorique ni pratique la n labɛnnen don n'o tilalen ni kelen kelen bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Hamza naam curiosité dɔ bɛ n na quoi oui turabuden dɔ bɛ yen m'a ye souvent i b'a ci oui m'a tɔgɔ dɔn kelen o ye turabuden ɲuman ye kelen kelen naani o ye Ibrahima Taliki de n bɛ fɛ i bɛ kuma kan Ibrahima Taliki i b'a dɔn ko n'i bɛ fɛ ka suya dɔɔni a bɛ dugu min na k'o sira dɔn i bɛ Ibrahima Taliki dɔn dɔ bɛ yen ale bɛ kɛ turabu kalanden f'a ka sa a tɛ Ibrahima Taliki dɔn dɔ bɛ yen ale bɛ kɛ turabu masa ye a b'a ka turabu masaya kɛ k'a ka ɲɛnamaya kɛ ka ban a tɛ Ibrahima Taliki dɔn Ibrahima Taliki de ye turabuden bɛ jidi a bɛ développer à tous les moments waati bɛɛ la su fɛ ni tile fɛ ka tɛmɛ turabu tɔ so 15 bɛɛ kan Ibrahima Taliki i b'a dɔn ko turabu masaw tun t'ale dɔn u tun b'a fɔ ko ye ji ye ko ji sɛlɛsɛlɛnin quoi alors que jiw yɛrɛ la turabu kɔnɔ Ibrahima Taliki ɲɔgɔnna ji belebeleba tɛ yen Ibrahima Taliki ye kɔgɔji de Ibrahima Taliki ye joli yɛrɛ de joli min bɛ boli bunahadamaden farikolo la n'i b'a ɲini turabu so 16 kɔnɔ Ibrahima Taliki de don Ibrahima Taliki n'i bɛ fɛ i ka ɲɛnamaya yɛrɛ ka ji di hami bɛɛ la hajat hami bɛɛ la i bɛ Ibrahima Taliki sɛbɛn 444 ne ye Ibrahima Taliki sɛbɛn balimakɛ n balimamuso 444 o 444 o nasi i bɛ jaabi de ɲini n'i ye jaabi ɲini i b'a da i tigɛ la cɛ b'a ta da a tigɛ la muso b'a ta da a sen na i tɛ sɛbɛnni tile 7 sigiyɔrɔma 4 sɔrɔ o jaabi in dali la i tigɛ la fiyewu f'i bɛ ka kɛ kun min kama fɔ ala ko don jaabi teliman kɛ yɛlɛma cogo t'a la Ibrahima Taliki oui o ye Ibrahima Taliki kelen ni banajugu ye bunahadamaden minɛ farisogo la bu la fasa sira fɛ i b'a fɔ a ye k'a ka Ibrahima Taliki sɛbɛn 1111 n'a ye Ibrahima Taliki sɛbɛn 1111 o 1111 nasi a bɛ bɔ furaburu kuru 7 de ɲini k'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan ka Ibrahima Taliki 1111 nasi k'a kan k'a tobi k'a mɔ n'a y'a tobi k'a mɔ a bɛ banabaatɔ ko banabaatɔ b'a ji min surtout kɔnɔna bana jugumanba bɛ mɔgɔ min na a b'a furakɛ k'a ban pewu oui Hamza naam abonné Sanji bɛ nana an bɛ la don kɔnɔ la donc restez en ligne on va déménager dans la maison de suite là an ka taa an bɛ don an ka taa Sanji bɛ don allez Restez toujours en ligne. Restez toujours en ligne. Restez toujours en ligne. On va venir tout de suite là, sous la pluie. Attrape ça. Yeah. Telefone berhasil itu dong. Ramsey ça. Restez toujours en ligne, tapotez l'écran, il va venir dessus. Tapotez l'écran. Aïe, tout ligne là, après sera la fin ça. Sanji tuma, on tuma faire la Sanji na donc, on doit la connaître là. Il va venir.
Wa bɛ nin si la an tun bɛ kɛnɛma de. Sanji y'a daminɛ an donna kɔnɔma a ye tobili in na a ye lɛbu partage secret yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen bi ka fɔ ye secret yɛrɛ yɛrɛ ka bɔ cɛmanin kɔfɛ k'i bila o ɲɛfɛ c'est ala ka diɲɛ comme c'est dit a ye to direct kɔnɔ o bɛna na sisan k'a fɔ n tɛ ka na ouais, ben la rago ni mɔgɔ t'a ta tɛ kelen la kun il a 9000 il a 8 ne cheat pas hein an kana taa dɛ a ye tobili in na muso warti dɔ ka isi tɔgɔ ta dɔrɔn n tɔgɔ ma ca o ta dɔrɔn ka n wele appel la ne tɛ mɔgɔ ka direct la ne kun bɛna kuma fɔ muso warti dɔ ka n ta dɔrɔn ka n bila ka réseau kɔnɔ ka ci sisan sun n'o ɲɛ dɔn cɛ furu na sisan b'u appel kɛ sɔrɔ ma caman an b'a direct yɛrɛ appel kuma fɔ on régule la chaîne hein on régule Ok. Sanji. Sanji tu b'an déranger la dɔɔni. Sanji la. Ne bɛ fɛ ni dɔw jaabi bɔsili la pewu i fɛ ka dɔw jaabi sɔrɔ. Sanji la. I bɛ ka na tuma min na. I bɛ bɔ k'i kɛ sanji kɔrɔ i bɛ fɛn min fɛ i b'a fɔ ala tɛ sɔn ninnu bɔ f'i fa o fɛ. An sase c'est ko ka ban. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ. I bɛ dɔɔni kɛ o ti dɔɔni kɛ o kun fi. Kalandenya. Ne fɛ k'i ka dɔw jaabi sɔrɔ. Ni sanji bɛ ka na tuma min na i n'a fɔ sanji bɛ ka na a bɛ yan sisan. Parce que faso mara la sanji na man di de yɛrɛ ma. I bɛ bɔ sanji jukɔrɔ. I bɛ jɔ sanji jukɔrɔ i hami kelen min la. N'a ma se ka dilan fiyewu i b'a fɔ ala ye ala ma dɔw jaabi. Inch'Allah. Oui, Sanji Taï. En tout cas, abonnez Sereko. Voilà, partagez, on est là, on est en place. Maintenant, nous nous demandons que, je dis, posez les questions, les failles que vous voulez, demandez. Voilà, Ramsès II va vous répondre. Le Ramsès II de la géomancie. Oui. Le trône de la géomancie. On est avec toi ce soir. En tout cas, Ramsès II. Na abonné Dokoya. Kabe Faïda fait. Chansita. Chansi, min bɛ chansi dans gazigɛ. Gazigɛ fayda sɔrɔ. Surtout n'a bɛ kɔrɔ baara ni sanji bɛ na. O sanji caman bɛ. Ka turabu denmuso den exacɛbɛ. Muso ye turabu n'a bɛ ti kelen fila. Kelen fila. O bɛ exacɛbɛ siɲɛ 900 siɲɛ 18. 918 fɔ o nasi. A b'a kɛ ka kanu jɛman tobi. A bɛ sanji kɛ ka nasi in ko quoi. N'a ye sanji kɛ ka nasi in ko a b'a kɛ ka kanu jɛman tobi n'a y'a dun. A mago bɛ diɲɛ gasi na dimi fin kiriri b'a la ala b'o sɔrɔ ka bɔ a la dimi b'a la gasi ni nafolo ko la relation na ala b'a bɛɛ sɔrɔ ka bɔ a la. Inch'Allah. Ramsès II. An bɛ taa question wɛrɛ la. Dɔ ko ale fɛ ka marché sɔrɔ. Marché. Ko marché kana lɔ a bolo. N'a fɛ ka marché sɔrɔ dɔw bɛ fɛ ka marché sɔrɔ. Hali jagokɛlaw bɛ fɛ ka marché sɔrɔ. En tout cas. Marché sɔrɔ a ka ɲɛnamaya la. Tubabu bɛ marché di mɔgɔ ma. Tubabu bɛ marché di mɔgɔ ma. O bɛ di cogoya min na. Fɛn wɛrɛw bɛ min bɛ marché di mɔgɔ ma. A bɛ di de ɲini miel. N'a ye miel ɲini sisan. A bɛ solomanaden 16 ci daba la papier sanfɛ. Solomanaden 16 in a bɛ di mɔgɔ sanfɛ. A bɛ tiɲɛden 16 ɲini k'o da solomana 16 kan. K'a tu k'a kɛ sɛbɛn ye k'a bila ko n'i y'a kɛ k'i to diɲɛ baara o baara la i bɛ marché sɔrɔ k'i to baara in na. O bɛ cogoya min na n'i ma se k'o kɛ i bɛ turabu kɔlɔnso den ci ka turabu garisɛgɛso den don o kɔnɔ ka turabu nafoloso den don adama kɔnɔ waribilen sanfɛ siɲɛ kelen k'a bila bidɔn kɔnɔ ka ji k'a kan ka kasɛtigɛlan k'a la n'i y'o mun k'i to diɲɛ baara o baara i bɛ sanga sɔrɔ i bɛ dawula sɔrɔ i bɛ marché sɔrɔ i ka marché ti jɔ fiyewu. O marché tɛ. o wulibali yɛrɛ de. Ramsès II. Naam. Dɔ ko yan
Quoi c'est fayda dɔ bɛ sɔrɔ mɔgɔ la kasa gbɛrɛn. Kasa gɛlɛn in bana de don. Dɔ bɛ yen hali n'a sera safunɛji la. Oui, parce que kasa gɛlɛn na cogoya ka ca. I n'a fɔ kasa gɛlɛn dɔ bɛ kɛ sen fɛ. Mɔgɔ minnu sen kɔnɔna bɛ wɔsi. N'u y'u sen don sosi fermé kɔnɔ ka mɛn, kasa gɛlɛn bɛ bɔ. O ye bana naturel de ye. Mɔgɔ min bɛ yen ni kasa gɛlɛn yɛrɛ de bɛ k'ale fɛ a wɔsira a ma wɔsi. Yiri dɔ de bɛ yen n b'a fɔ ko mana. O ye mana furabulu ye. Ni cɛ don kuru 3 ni muso don kuru 4 a b'a don daga kɔnɔ k'a tobi k'a mɔ k'i ko a la k'a min. Siɲɛ 7 yɔrɔnin kelen kasa gɛlɛn b'a la a bɛ bɔ a la. Ka kasa gɛlɛn tigɛ pewu. Kasa gɛlɛn min na farikolo sanfɛ cogoya min na kasa gɛlɛn min na kɔnɔna na ten. Dɔ bɛ yen hali n'a ye ɲi ko k'a jɛ kɔrɔ n'a kumana en même temps i b'i bolo da ɲin na. I bɛ ka nin faamuya? Oui. N'i ye mana faamu k'a bɛ bɔ yen. On sait déjà. Dɔ bɛ yan depuis là-bas la nana dɔrɔn a b'a répéter la ko a bɛ fayda dɔ fɛ caméléon kan nɔnsi. Nɔnsi. Nɔnsi salen bɛ ka balo de. Bon a sugu sugu. N'a bɛ fayda fɛ nɔnsi kan o nɔnsi ɲɛnama de ɲini ka siri a ka du kɔnɔ walima so parti dɔ la ka son fa su fɛ ka sigi a kɛrɛfɛ ni dugu jɛra son fa ji a b'a ta k'i ko ni diɲɛ hami kelen b'a la kɛnɛya ni bana fantanya ni fanba la ala b'o hami dilan parce que ni nɔnsi a da a nɛn don ji o ji la k'o min o ji in ça devient l'eau sacrée o bɛ ji ɲɛmama n'i y'o ko diɲɛ hami bɛ o nɔnsi kelen in jira ye ka nɔnsi ɲɛnama nɛn k'a tigɛ k'a da sɛbɛn ɲɔgɔn na k'a kuru k'a bila i kun i mako diɲɛ fɛn bɛɛ ala b'o d'i ma. Nɔnsi nɛn. Surtout dugukolo tɛ mɔgɔ min na n'i fɛ ka dugukolo sɔrɔ e bɛ Abidjan san dugukolo tɛ bolo e fɛ ka dugukolo sɔrɔ i bɛ nɔnsi nɛn tigɛ ka taa kungo kɔnɔ ka dingɛ sen k'a fɔ ala ye ko n bɛ Abidjan ko dugukolo tɛ n bolo walima n bɛ Côte d'Ivoire dugukolo tɛ n bolo sɔn dugukolo la n'i y'a don dugukolo la k'a datugu o san in tɛ yɛlɛma fiyewu fo ala k'i sɔn fiyɛ o la i yɛrɛ hawala kan. Donc nɔnsi bɛ terrain di mɔgɔ ma. Bien sûr nɔnsi yɛrɛ de bɛ diɲɛ di mɔgɔ ma. N da tɛna s'a ma sinon o de bɛ ne ni kodɔnna tɔw fɛ. Nɔnsi ni mɔgɔw don ni sefa tɛ ka sefa to yen ka euro sɔrɔ ni mɔgɔ don ni euro tɛ ka euro to yen ka dinari sɔrɔ ni mɔgɔw donna i ni nafolo tɛ ko nafolo to yen ka nafolo carte grise sɔrɔ nɔnsi de b'a i n'a fɔ sisan mɔgɔ min bɛ kayi fasa jamu kan n'i b'a kolo dɔn ka sɛbɛn nɔnsi joli la papiye sanfɛ ni nafolo hakɛ min fɛ i n'o don a kɔnɔ i bɛ fɛ ala k'i sɔn nafolo sɔn min na sefa la walima euro la n'i y'a don a kɔnɔ k'a bila i kun i b'o sɔrɔ o nafolo la hali n'i to jamana in kan ala bɛna n'a sɔrɔ surtout n'i bɛ fɛ a k'i sɔn garisɛgɛ la i k'a garisɛgɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ la i bɛ garisɛgɛ dɔrɔn don kayi fasa jamu kan kɔnɔ a sɛbɛn ni nɔnsi joli ye. Nɔnsi. E yɛrɛ ma kɔni n'o ye tigi ta kɛ. Tigi ta kɛ. Oui. Kun faya kun. Kun faya kun. Alasaze. An bɛ taa fɛn dɔ la kɔ. Nɔnɔ. Nɔnɔ. Misi nɔnɔ. Misi nɔnɔ. Ba nɔnɔ de. Ah. Ok. Nɔnɔ. Taa nɔnɔ la. Nɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka saraka dɔɔni ka dɔɔni don saraka la nɔnɔ ma bɔ nɔnɔ la. Bagan nɔnɔ la kɔnɔ. Parce que bunahadamaden nɔnɔ don mais bagan nɔnɔ ma bɔ nɔnɔ la ni kamanagan in minɛ kosɛbɛ i bɛ fɛ ka kamanagan in bɔ la jurujurunin minnu bɛ kɛ dubali la i b'o jurujurunin mɔso dɔ de tigɛ k'o bila nɔnɔ la i bɛ fɛn min fɛ degun b'i kan k'o f'o la ka nɔnɔ in min ka sɔrɔ ka jurujurunin ta ka bila i da k'a ɲimi n'i y'a ɲimi k'a ɲimi ji la kɔnɔ i b'a ɲaga furu ko in bɛ dilan o de ye saraka ye o saraka turabu tɛ yen n'a ye cɛbisɛba tɛ yen na ala tɔgɔ tɛ yen na. Nɔnɔ simple. Nɔnɔ simple. I yɛrɛ mako bɛ. N'e dun tɛ duwalema yɔrɔ la. Nɔnɔ san dɔrɔn k'i ka duwawu da la i ka dɔ min. Basa. Mariguya. Mariguya. Ni kɔdimi jugu bɛ bunahadamaden na walima ni kɔdimi jugu b'i la tuma min na i bɛ fɛ k'i ka kɔdimi furakɛ. I ye tulu bɛɛ mun a la ka dɛsɛ. I b'a fɔ lala bɛ denkɛ a bɛ lala kumana basa kan. I bɛ basa ɲini k'a sisi i bɛ basa ɲini k'a sisi o mugu i b'a kɛ tulu la k'a kɛ kulu sigi kɔ la n'i sigi kɔ ni ma dɛmɛ na walima yiri la douleur bɛ kɔ la a bɛ bɔ i kɔ la ka yɛlɛ yiri fɛ walima dɛmɛ fɛ o basa kelen in
basa cɛman dɔ bɛ a kunkolo ye zoni u b'a fɔ ma ko tigitigi ni ye tigitigi kunkolo de ye n'i ye tigitigi kunkolo ɲini i bɛ turabuden solomana sɛbɛn 714 a laban i bɛ fɛn fɛn i b'o don a kɔnɔ i b'o kɛ sɛbɛnden fitinin ye k'o don tigitigi kunkolo kɔnɔ k'a to ka bɛɛ ala b'o fɛn in masaya